masina ka kura babila ka tiɲɛna ka ani tamadiya min bɛ fɛnɛ bila k'o kan kamara namu ko bɛnadi tɔnden ni mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin k'a bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen na. O bɛɛ y'a laminɛ namu. O sababu min y'ale lasi bɔ Bamakɔ ka se yan nɔ so na k'a bɛna sababu fɔ jama ye. Namu. Lasi ko n'i y'a ye ale sera a lasi namu. An karamɔgɔ Dozoba bɛ yan n'o ye Kɔmakara ye. Namu. Ka dan n'u sama kɛ kan. Namu. BENKADI Siaga beya ani gaja bela jelen balolen biya ani BENKADI sonde kelena bela jelen namu ko batima ja ana wa kuraji wode ale lasi kamara si wa kana ga yato kamara dunia me ko be ko ni le do ni be benja wallahi awa aya hagato la sina kuna ba ba me aya hagato aba hagato ban be kulo bename aya hagato aywa la si kamara ko tale siya ko ga da BENKADI mo ga kenega ko abanyi ni ala feni fana kana ga Allah bai namo dongala muso atawo fanta ko dongala muso fanta kiye do be la siya bela jelele de kuno so be jiligante to wala sila fugante to wala ko tale la ko kuraye ikamara Nasi kamara kote namara tale la ale jinatigi de ibi ta fo ale fana de ba ta ke wallahi ale ti mo mina ikuma kama sigatula ko dozoba biya kena ga ya ko no da dubote bana daga do yiri jufe ko kuma karabe daga do yiri jufe ay kuma la mene Kona yison ni foli jara ni dozoba yo daga do ka dama ni dozoba yo daga do ka dima ko nyaga no to dafa ko nyaga no to dafa ere somogo numu ya bala mogo ki ere somogo mu yi bala mogo na tanyala bi no o teso bi abaneno na ko ka tege feye ko no ya kale ye ki tege feye ne de bo lankari ko fara dozoba saga kaga foli ge ko foli mandi flo wale la si de bo langale ko fara dozoba saga ki ka foli ge ale de jinesi ko foli mandi flo ko raji te foli galawla ko raji pate foli galawla almataru yara kerebede ninde jinetigi lasi namara de tale ba kola ka ko fiti nyeti ba kuna ko ko fami temena o tale fe ko era ko ka ta oro la ka bi fol ko ko so ne wole no fambe bi ali bele do ka no ko ni no be bla kana so wa bi shuna si ko fol gala do ba utera ali kuna foli yara bua ma ka ta yoro dola ali kuma tele no fambe shuna ali shuna so wani akanga ta so wani nganya je dola no yi cegam nay bela bubu bola nyame kuma dola ko kanu di de do kanu mo do wallahi ko foli gasmo aba ko foli gala mun nganga foli bla ta ro ra ko gaw cera ya tik ma ga ta ro dola yera bi yera do na ma se mo ko to de si aywa diga kuma do so bala wala Tumidala Mumanija Mimi Kuni Kanche Ibaso ni Jinati ni de Jinati Lasi Kaja Kamara de and Musa Kamara de Farma Kamara Mode and Kurama Kamara Mode Sigatala Okay Sigatala de Aya Chero Furucha and Alima Kulu Bali Furucha Sigatala
kadi fitini baba ani musa fitini baba rama baba ni awa baba ani seguba fitini baba ale de seguba ni kan fo wa to da o kera kanu da yo ne de la siga jilige jeli bi se ka ke bi kuma sigma na ka tebele ka be la sido ka tebele sigatala ne jabate jini nambo kamara namu Tuwa bakele ndauma dongedala tuwa nindima inga doko dozo gala alibi nebena ne badenge hajatu tane kama ale yɛrɛ tun bɛ ka taa yɔrɔ dɔ la nka lasiku mana kɛ min ne fana bɛ se ka bɔ fa la sabula fɛn min bɔra ne kun ma b'o dɔn fana ni maa ma lɔri bolo tunu fɛ la a bɛ bi disi la dɛ 2000 dir'i ma o ko tɛ dɛ a fo lasi ɲagaɲaga de b'a bolo n'a y'a d'i ma diɲɛ bi kɔfɛ daga min b'i don kungokara bɛna daga min don o ko tɛ a fa ye k'a ka ɲagaɲaga d'i ma walahi ni ma lɔri bolo tunu fɛ la a bɛ bi disi la an bɛ nɔgɔtɔya nkalon da i la wa an tɛ bɔ dugukɔrɔ la ka kan kɔnɔ fɔ a fɔ lasi a sigilen filɛ a ba sigilen filɛ n'a bɛ diɲɛ fɛn fɛn a bɛ waso n'a ba ye k'i ka kuma kungokara la non namu ko jamani wula a t'aw sigi sa a ye t'aw sigi tout le monde voit a t'aw sigi diɲɛ don ka ca namu o ye tiɲɛ diɲɛ don ka ca namu dunuma man ca namu diɲɛ ko ka ca namu ko duman man ca namu ni bunadamadenw sigira namu fɛn min ka bon ni fɛn yɛrɛ bɛɛ namu hakili namu hakili namu den yɛrɛ sigilen la namu diɲɛ kɔnɔ